Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye juillet kalo tile 12 ye san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi k'a makɔnɔ don o don tɛnɛ fo ka taga se juma ma nin y'o waati selen a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi ministre min ni ale ɲɛsinen bɛ kɛnɛya ma ni o ye colonel Asan Bajalo Ture ale kɔni ka baara kun fɔlɔ a y'a laɲini fɔlɔ ni ka i kunda clinique périnatal ale ka ni o ye Mohamed Sisi ye an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ ani maa min taara ɲɔgɔn fɛ sa o de ye Marocain olu ka lasigiba min bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la ni o ye Idrissa Ibayɛni ye ani maa caman laɲini ye fɛn min ye o de ye ka taa ni cakɛla ninnu ni ka u fo u ka baara ɲuman ale kɛli la k'a sababuya kɛ muso kɔnɔmaw ka taa se denmisɛnw ma u kɛlen don ka u madon olu la kosɛbɛ a kɔnɔna la fɛn min ye Maroc ambassadeur ni o ye ka lasigiden sa ale ye kuma ta a ka kuma kɔnɔna la a ye hakililajigin kɛ k'a yira k'a fɔ ko Maroc masakɛ ale de ye nin dɔgɔtɔrɔsoba in ni k'a di an ka jamana o ma min ni a y'a birikiden fɔlɔ da san 2014 o kɔnɔna la a ka bɔ ɲɔgɔn ye la an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ. Fintigilakaw ka kunnafoni diso ni o ye Diripa ye Diripa ale y'a galontigiya kunun tarata donya la k'a fɔ ko ŋunuŋunukan minnu ni olu bɛ ka bɔ bɔlɔlɔsiraw ni fan dɔw olu fɛ sa ko k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye karɔgɛlɛnjinɛ tigilama dɔw kɔni tun bɛ kaso kɔnɔna la k'u ye olu labila ko k'a sababu kɛ k'u bɛna falen ɲɔgɔnya ni ka o kɛ ani an ka maliyɛnden dɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu n'olu fana bɛ karɔgɛlɛnjinɛ tigilamaw olu bolo min ni o kɔni kunnafoniyaw bɔra jamana kɔ kan kunnafoni diso dɔ olu fɛ u ye kuma in ni k'a galontigiya k'a fɔ k'u bɛ ka kuma min kɔni fɔ ko o kuma tɛ tiɲɛ ko k'a sababuya kɛ olu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ ka karɔgɛlɛnjinɛ tigilamaw woloma ni ka u faga walima ka dɔw yɛrɛ ni ka olu minɛ k'olu bɛ se cogo jumɛn na ka o karɔgɛlɛnjinɛ tigilama kelen ninnu ni ka olu labila ka taga. An ka lakana tigilamaw olu kɔni ye tɛgɛ da karɔgɛlɛnjinɛ tigilama 2 kan tɛmɛnen juillet kalo tile 10 san 2023 u ye tɛgɛ da u ka yɔrɔ min na sa o de ye Office du Niger kɔnɔna o ye a yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni sigana talen don ka u sɛgɛrɛ ko olu de kɛra sababu ye ni ka Siribala pont ka o kɔni tiɲɛ nin wagati in na sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na walasa ka tɛgɛ da maa tɔw olu kan. Mohamed Yusuf Bachili ni bɛɛ ko ale ma ko Arasibasha kunun kɔnɔ Arasibasha ka kiri o kɛra n'o bɛra juillet kalo tile 11 ma san 2023 Arasibasha yɛrɛ kɔni ye a labilala nka a ma bɔ kaso o kɔnɔna la u y'a lasegin ka taa kaso kɔnɔna la k'a sababuya kɛ nɔminɛli kɔni bɛɛ ma ban a fanfɛla yɔrɔ o la Yusuf Bachili yɛrɛ kɔni ale ye kuma fɔ min n'a y'a yira k'a fɔ ko an ka ministre ɲɛmaa kɔrɔ ni Ala ka hinɛ la ni o ye Sumeli Bubeli Mayiga ye ko Sumeli Bubeli Mayiga kɔni ko a ma sa a yɛrɛ ma dɛ ko a fagara de.
Assise national mini o ye sigi ka fɔ n'a kɛra an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ min ni a sɛbɛnfura bakuruba kɔni o bɔra ni k'a di an ka jamana marabagaw olu ma a yirala k'a fɔ ko 55 o de kan ka ni ka waleya a 55 kɔnɔna la 12 o kɔni waleyara a tɔ tora 34 ye o waleyali bɛ sira o la 9 kɔni dama maga o kuma yɛrɛ la fɔlɔ. Amita Baflabe tenen tɛmɛnen jouer kalo tile 10 fɛn min ye sanpɛrɛ ye sa ale kɛra sababu ye ni ka maa saba kɔni ka olu bɔnɛ u ni na a kɛra Bamafele ale bɛ Baflabe o lamini na o yirala k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɔnɛna u ni na olu suta ni ka taga n'a ye su maraso la. Mali kunnafoni jabaran na jabaw aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni damanama de bi ni k'a da aw kulo kan nama kunnafoni minnu sɔrɔ ne ka kunnafoni ale kɔnɔna la asitu ka kunnafoni aw bɛ taa yen nɔ aw bɛ kunnafoni tɔw ni ka ulu sɔrɔ yen nɔ yana an ka kanbɛ da ɲɔgɔn sa tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba ye ni wagati na tɛrɛn bɛ tunga lafiya bolo banakɔrɔnikaw fɛ yen nɔ tɛrɛn kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 tɛrɛn ninnu ye sifa wari miliyɔn 4 ani 500 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo euro wari 572 ani 2 o bɛ kalo 10 ani 2 ma n'o ka surun e mɔgɔ min ɲɛkɔrɔ sa kalo 18 bɛ yen nɔ i bɛ wari 380 ani 2 ni ka o bɔ ni kila tɛrɛn sarali la tɛrɛn papier ale bɛ kɛ i ta ye maa minnu bɛ yen nɔ sa n'olu kelen don ka u ka jamana mu bɛ k'an lajɛ yɔrɔ minnu na u kelen don k'a bila commentaire la halisa aw bɛ k'an filɛ jamana minnu kan a y'u bila commentaire la n'ala sɔnna ma sini an bɛ na aw ka foli ni ka o kɛ aw k'an bɛn don n'a nataw la